musokoroba yo duwawu kɛ waati min na ko ni ne ka de duwawu de b'i kɔ Dirisa ala ka kɔnkuru di i la nka ni danga de b'i kɔ ya Rabbi ala ka n'i latɛmɛ dɛ najugu bolila ka taa se dugu alimami ma o don ko Maliki a ko Maliki a ko naamu he ala a ko ne bɛ furu jugu de la bi ne nimɔgɔkɛ a bɛ ne kɔntoro la ani ne buramuso ne nimɔgɔkɛ bɛna kɔnkuru dɔ kɛ n'a y'o sɔrɔ a bɛna kalan dɔ kɛ a bɛ kɛ ɲɛmɔgɔ ye a bɛna ne cɛ mara ka ne mara o tɛ kɛ ne najugu ɲɛna dɛ ne nana i ka n dɛmɛ an ka baara kɛ k'a ka kalan bɛɛ tiɲɛ o don tilema o alimamitɔ ko n y'a mɛn n sɔnna u ye baara jugu kɛ a y'o baara jugu kɛ Dirisa koliji la alimami ko n'i ye nin k'a koliji la n'a y'i konina harijɛgɛ bɛ nagasi a b'a gɛn ka bɔ kala yɛrɛ la fo ka taa sa a tɛ kɛ fɛn ye jaa musokɔrɔba dakɔnɔ duwawu ka bon ni karamɔgɔkɛ ni alimami ka nasi ye o don tilema Dirisa taara ka taa kɔnkuru in kɛ a bɛ taa nana a ko najugu a ko naamu a ko duwawu kɛ n ye dɛ n bɛna taa kɔnkuru la ni ala ye nɔgɔya kɛ najugu y'i ta bere bɔ a la a ko ya Rabbi ama n'a ye kɛ nin ye kɔnkuru in sɔrɔ fo n'a sɔrɔ i ma ne najugu tɔɲɔ n'o sen jɛla o bolo jɛla ala kana kɔnkuru in ja i la ala a ye nin de fɔ a nimɔgɔkɛ Dirisa ni ɲɛji bɔra a taara kɔnkuru in kɛ kabi kɔnkuru yɛrɛ ma ban fɔlɔ u ye Dirisa tɔgɔ wele k'ale de fɔlɔ gagnera bɛɛ lajɛlen ɲɛ bɛɛ kabakoyara fo ye mérite d'a ma Dirisa nisɔndiyalen nana a donna so kɔnɔ yɔrɔ min na a nana se a ba ma ko ma walayi n pasera papier filɛ nin ye musokɔrɔba ko Allahu akbar ala ala filɛ e jɔ n ka jɔ ko fila seli ala ye koyi a ko najugu ko mun kɛra a ko i ka duwawu minɛna koyi a ko walayi n ye gagne na ko i ma papier in bolo u ye mérite yɛrɛ di yan a ko ala n'a kɛra ne nimɔgɔkɛ walayi n ye dusu de di i kɔnɔ koyi ni ne tuma nin fɔ i tɛ kalan kɛ ala a tɛna ka dɔn kɛ ni fiɲɛ bɔra min fiɲɛ dun ma jaa a bɛ dɔn na a bɛ kasi la a ɲi jukɔrɔ muso jugu fili kɔrɔ a bolila ka don ɲɛgɛn na a ko ne taara alimami bara k'an ka nin baara jugu k'a la k'a kana pase a filɛ ka pase nin ye a bɛna kɛ minisiri ye sa n'a kɛra o ye ka ne mara ka ne cɛ mara o tɛ kɛ du in kɔnɔ yan n'a ma ɲɛ min a tɔ bɛ fɔ a kɔ walahi hali ni ne najugu ne latafɛn ni n ka fini bɛɛ bɛ taa karamɔgɔw bolo n bɛ nimɔgɔkɛ dabali fo k'a faga marimasa yala nin bɛ se ka kɛ wa o kabakoya ye minɛ wa kana kabakoya dɛ e de t'a kɛ nka a tɛ kɛ o ye nkalon ye hali sini buna adamaden bɛ kojugu kɛ ko min ka bon e hakili ma maanifin b'a kɛ kojugu da tɛ saya ye wa hadamaden y'a ɲɔgɔnko dɔ k'a faga kuma banna dɛ o don tilema najugu a taara se alimami ma a ko alimami n'an ma baara jugu dɔ wɛrɛ kɛ a ma ɲi dɛ wallahi a gagnera koyi ne ni mɔgɔkɛ in dun ne y'a tɔɔrɔ tiɲɛ yɛrɛ la ne b'a dɔn ne ma ɲuman k'a la n'a kɛra ɲɛmɔgɔ ye dɛ a bɛ n'i venger k'a ta juru sara ne ni n cɛ la laban na a b'anw gɛn ka bɔ so kɔnɔ o don Namori bɛ du kɔnɔ a kɛlen maalankolon ye Namori kɛlen bɛ sagamɔnɛ ye a dabɔ juru bɛ najugu bolo a muso bolo a kɛlen bɛ wulu y'a bolo n'a ko maa min minɛ Namori b'o tigi kɛlɛ o don Namori teriya banna a bolo sigiɲɔgɔnya ɲuman banna a bolo najugu ni maa minnu ka di Namori n'olu de ka di najugu ni maa minnu man di Namori n'olu man di o don Dirisa a y'a ka kalan continue alimami ye baara jugu wɛrɛ kɛ tuguni alimami min bɛ dugu yɛrɛ la seli najugu taara o de bila ko k'ale ni mɔkɛ baara u ye baara filanan kɛ ala y'a kɛ Dirisa taara a ka kɔnkuru kɛ o pasera a fɔra ko Dirisa bɛna nommé ka kɛ minisiri de o kuma nana du kɔnɔ waati min na Allah musokɔrɔba bɔra k'i jɔ ka maribaya sa dɔ a ye filenkolo ta a ye dɔn kɛ a ye maribaya sa dɔ a ye Ala fo a ye kira fo a ye maakɔrɔbaw fo Ala n'a kira musokɔrɔba bɛ kasi la Ala ka hɛrɛ k'anw ka du ye musokɔrɔba ye nin ne fɔ dɛ najugu bolila ka don so kɔnɔ a kasira a ko ne najugu ne ta tiɲɛna maa ni minisiri ye kelen ye minisiri bɛ se ka ne ni n cɛ bɛ halaki Ala n'a kira jaa ne cɛ bɛ minisiri ne cɛ bɛ école min na olu ka ɲɛmɔgɔba minisiriba o de bɛna k'a dɔgɔnin ye Ala n'a kira nin tɛ se ka kɛ ne najugu ɲɛna yan anw k'an kun siɲɛ ni mɔgɔkɛ in ye o tɛ se ka kɛ dɛ nka ne najugu kɔni ne lafini de bɛ ban n'o tɛ baara jugu kɔni n b'a kɛ fo ka taa faga n ye n kali de marimasa juguya fili kɔrɔ dɛ
aw ka ni muso jugu sugu lajɛ maaw ka du kɔnɔ a dondon ni lamu de donna a donna ka na badenyaw fara ka sinjiw fara a ye kabila ti a y'a cɛ ni maa tɔw fara ka bɔ ɲɔgɔn na a b'a yɛrɛ wele k'ale ye muso ɲuman ye mun bɛ ni muso in ni jahanama cɛ ni saya tɛ wallahi nin bɛ taa jahanama dɛ jahanama labɛnnen dɔ ka ni muso suguw kɔnɔ an bɛ ka najugu min ka mana bɔ aw minnu tulo bɛ na a caman man caman ka duw kɔnɔ bi nin mana in bɔra n'a bɛ ka bɔ dɔ hakili bɛ muso dɛ ko wallahi mali min bɛ ka mana min bɔ i b'a fɔ k'a kan bɛ karisa ma nka anw ka tɛ maa ma dɛ anw ta ye baro ye k'aw baro Dirisa kɛra minisiri ye Dirisa kɛra minisiri ye yan'a kana dugu kɔnɔ a ye ala minɛ a ye woro bɔ muso nɔfɛ o lajɔlen kun don a bolo a kɔnɔma don Dirisa bɛna don min na a ye wagane fa fini na complet 40 a ye muso fɛnw k'a kɔnɔ ka 100 kɔntɛ k'o d'a kan k'o ye ale nimɔgɔmuso ta ye najugu a kɔrɔkɛ jugu min ye a minɛ ko juguya kɛ a ye valisi fa fini na ka 100 fana bila o ɲɛ a yɛrɛ muso fana min kɔnɔma don a ye o y'a sɔrɔ a ye woro bɔ a y'o ɲɔgɔn don o fana ma a y'a ba fana ta ɲɔgɔn di Dirisa bɛna don min na dugu kɔnɔ mobili 7 de nana 3 bi kɔfɛ 3 bɛ cɛ na cɛmancɛ ta a yɛrɛ b'o kɔnɔ Dirisa nana don k'i jɔ denmisɛncinin faama fo a nɔrɔ bɛ tigɛ jeliw kulela dɛ nanga ma ni do a jaabi fili kɔrɔ Dirisa nana musokɔrɔba ka sɛgɛn ma kɛ fu ye o don Namori yɛrɛ bɛ maa minnu bonya k'a ka patron baw olu de bɛ k'u kunbiri o don Dirisa tɛmɛtɔ Namori dɔgɔnin ye Namori kun jiginna malo la Dirisa min ta sara maa la dɛ jeliw kumana funɛw kumana musokɔrɔba bɔra k'i dɔn ala filɛ koyi ala duwawu k'anw ka du ye ala k'an ka du sabati kabi Dirisa donna da fɛ najugu sina k'i pan ka tete cɛkolon nana ni fiɲɛ bɔra min fiɲɛ duma wallahi a ye tɛgɛrɛ fɔ n ka dɔn kɛ ne cɛ nana a kɛra minisiri ye Dirisa filɛ nin ye ne t'i to duguba kɔnɔ musow bolo dɛ wallahi u t'i ta ne ɲɛna i tɛ taa tuguni koyi i bɛ siya de su in na yɔrɔ n ye so labɛn o ala nimɔgɔniya tulonkɛ min kabi ala k'a da a ma deli k'a kɛ a y'o kɛ o don Dirisa tun tɛ najugu ɲi nka kabi Dirisa kɛra faama ye don min najugu ye yɛlɛ daminɛ a yɛlɛla a bɛ nimɔgɔniya tulonkɛ k'a kɛ a b'i don a b'i pan ka puruti a bɛ Dirisa ɲininkali kɛ la a ko n ye sɛ faga a ye sɛ dumanin tobi bɛɛ dabali banna najugu la o don a girinna ka da musokɔrɔba kan buramuso fɛn min ne cɛ nana ne cɛ tɛ taa koyi muso wɛrɛ tɛ di koyi a donna ta a bɔra ta Dirisa yɛrɛ dabali banna najugu la koyi da nafigi nɛ yɛlɛma ka di nafigi b'i to yɛlɛ la a nɛnkun bɛ yɛlɛma a b'i to baro la a bɛ kuma yɛlɛma i tɛ bɔ a kalama a b'a yɛrɛ ka sɛgɛrɛ dɔ nin bɛɛ tun bɛ najugu la nafigi tun don ɲɛmɔ tun don maajugu tun don ni nin fɛn 3 ye ɲɔgɔn sɔrɔ i la foyi t'i ni jahanama cɛ ni saya tɛ najugu tun ye mɔjugu ye o don tile ma Dirisa nana k'u ka du ci k'a jɔ a ye misiw san ka so san ka fali san ka fali wotoro san ka sari daba san k'a kɔrɔkɛ ka so ci k'o jɔ k'a ba ka so ci k'o jɔ a ye waganefa fini di najugu ma ani 100 a ko ne ni mɔgɔ e de y'anw ka du muso fɔlɔ anw ka du hɛrɛ de filɛ bolo duwawu kɛ n ye najugu ko wallahi ni mɔgɔ kɛ ne bɛ duwawu la ye don o don denmisɛnniya de don kan'a lajɛ hali ne tun bɛ minnu fɔ e kɛ ne tun b'a dab'a kama ka disu de don i kɔnɔ a tɛ nin ye kalan kɛ wa o de don n'o tɛ wallahi ko ka di ne ye koyi ne ma deli ka juguman ŋaniya ni ala de ɲɛ bɛ ne najugu ŋaniya la a bɛ ka fɛn min fɔ a da kɔnɔ min bɛ dusukun na o tɛ kelen ye abada o don tile ma Dirisa seginna ka taa duguba kɔnɔ minisiri seginna ka taa duguba kɔnɔ ani tɔgɔ tagara ala ni malo bolo Namori kun bugulen de tora hali a tɛ se k'i kun kɔrɔta najugu bolila ka taa so kɔnɔ a kasira a ko Namori wallahi billahi nin tɔ bɛ kɛ ne kɔ de malo b'i ni ka ne fa bi Namori ma se ka kuma wari min dira a ma dɛ a ye ala minɛ ka boli n'o wari di a taara se alimami ma a ko alimami an ye baara fɛn fɛn kɛ Dirisa la a si ma ɲɛ a minisirilama nana a ye kabako de lamaga n ye dɔn kɛ bi ka sɔrɔ n nisɔngoyalen don n yɛlɛla bi ka sɔrɔ n bɛ kasi la n kɔnɔ wallahi
ne cɛ malola bi ne cɛ ka patronmaw de birilen don u sen ka Dirisa kɔrɔ. Dirisa a m'a ta sara n na dɛ, a m'a ta sara maa si la, o maloya ti bɛn ne ma. ni ne kɛnin bɛ to du in kɔnɔ Dirisa bɛ sa dɛ. a ye wari di awɔ Alimami sisan an ka baara a ka faga a kana n'an yɛrɛ de. Alimami k'o tɛ baasi ye an bɛ baara jugu k'a la nka o telima bɛ maa min bolo n b'i co ma taa kadɔkuru la. kadɔ kɔrɔ bɛ kadɔkuru la. i y'a faamu? a ko n y'a mɛn. a ko n'i taara baarakɛla b'a bolo ale bɛ ngorongofin minɛ k'a baara k'a d'i ma wulufin ne fana Alimami b'o baara ya a ti se ka taa fan si an b'a faga. Najugu taara fo kadɔkuru la ka taa se kadɔkɔrɔ ma cɛkɔrɔba don. a ko kadɔkɔrɔ a ko naamu a ko n nana n'i bɛ se ko la a ko n bɛ se fɛn bɛɛ la fo ɲuman. a ko cogo di? a ko e nakun ye jumɛn ye? a ko n bɛ fɛ i ka maa dɔ de faga n ye. a ko ni ne ye min fɔ n'i y'o di n b'o di i b'o fɔ n ye kɛ. na siramugu di yan i ka woro di yan i ka misitura di yan. Najugu ko wari bɛ bɔ mun ma a y'o fɔ. Najugu y'o wari di. a ko Najugu b'a fɛ ka jɔn faga? a ko o ka nɔgɔn n b'a fɛ ka nimɔgɔkɛ de faga n cɛ dɔgɔnin. Ala nana se de k'o ye k'o kɛ faamaba ye. n'o nana du kɔnɔ jama b'o nɔfɛ tɔgɔ duman bɛɛ b'o de la. o ti ɲɛ koyi n bɛ fɛ an k'a faga de. o ko baasi tɛ. kadɔkɔrɔ wulila ka don kuru la. a taara gorongo ɲɛnama minɛ n'o ye bida sa kunkoloba in n'a tulo fara ka bon n'a ka ca Hindiw bara. ani sa nana ka daga kura dayɛlɛ ka sa bila a kɔnɔ ka taa don daga kɔnɔ. sa ye buna adamaden kan fɔ daga kɔnɔ. a k'i bɛna ne fa. a ko Namori ka fini kɔrɔ dɔ b'i bolo? a ko awɔ. Najugu y'o bɔ k'o di. a y'o bila sa kan k'o ni sa tobi daga jala kɔnɔ. sa kulera ka kule ka adamaden kan fɔ fo ka sa sisi. ja baarajugu ye tiɲɛ ye. kadɔkɔrɔ ye sa mugu bɔ. a ko nin sa mugu minɛ i ka taa n'a ye ni fiɲɛ bɛ ka ci kɔrɔn fɛ i ka sa in mugu bila. a bɛ taa minisiri in kama, a bɛ taa Dirisa kama, a bɛ taa kangari da ye. n'a y'a sen jɔ a faso la don o don a kaburu bɛ se o don. Marimasa nin ye juguman ye juguman kɛ tiɲɛ ye walahi nkalon don baarajugu ye tiɲɛ. a ye dɔw ka masaya tiɲɛ, a ye dɔw ka denko tiɲɛ, a ye dɔw ka harijɛgɛko tiɲɛ. baarajugu ye dɔw faga, a ye dɔw to kasara la. juguman de ka nɔgɔ buna adamaden bolo ni ɲuman ye. an b'a fɔ Ala k'an don diɲɛlatigɛ in donna ɲuman n'a bɔda ɲuman de fɛ. Ala k'an kisi mɔgɔ jugu tɔɔrɔ ma. o don tile ma Dirisa a b'a ka minisiriya la a kɔntannen don tɔgɔ b'a la bɛɛ ko Dirisa. Namori mana na Ala folikɛlaw bɛna Dirisa dugawu kɛ. Namori kɛra komi i n'a fɔ n'i ye dununkɔrɔ suji la k'a jɔ a malola. musokɔrɔba fari foni na. Dirisa muso bɛ tobili kɛ bɛɛ bɛ dumuni kɛ ka fa. o don tile ma kadɔkɔrɔ a ye sa mugu ta k'a di Najugu ma. a ko nani nin ye ni fiɲɛ cira ka taa n'i ye nin kɛ n ye n kali n'a sen donna dugu kɔnɔ a tɛ taa a bɛ sa o don a kaburu bɛ sigi. ne kadɔkɔrɔ don. Najugu n'o baarajugu seginna. a nana se Alimami ma. Alimami fana ko o ka nɔgɔ. Alimami ye Ala minɛ ka denmisɛnninw sara ka wari d'u ma k'u ka wulufinma dɔ faga. u ye wali wulufinma faga ka na n'a kunkolo ye. Alimami ye wulu kunkolo bila daga kɔnɔ ka kasange siri a la k'a wuli. wulu kunkolo kumana daga kɔnɔ. a ye Dirisa ka fini meleke wulu kunkolo la. a k'i y'a sumusuma a ko n ye Dirisa kasa ta ko wa n'a donna dugu in na don o don gelekɔrɔ y'a fa. o fana mugu dira Najugu ma. Najugu ye Dirisa yɛrɛ minisiri nana wari min d'a ma. a y'o wari de ta ka t'o kɛ k'a faga fɛn dilan minisiri fagali fɛn dilan. Najugu ni baarajugu sigilen n'a nisɔndiyalen bɛɛ. mama o ye Dirisa ka kɔɲɔmuso o kɔnɔma don o dalenba don Najugu la. ja Najugu bɛ k'a cɛ fagali fɛn na a t'o kalama. i ko Ala ka ko Dirisa bɛ réunion na don dɔ fiɲɛ cira ka taa kɔrɔn fɛ dɔɔni. Najugu sinna ka samugu in dɔɔni ta ten i jɔ n ka nin kɔrɔbɔ k'a lajɛ a y'o fiyɛ yɔrɔ min na Ala fiɲɛ ni samugu taara. Dirisa sigilen bɛ fo tubabu jamana kan. Dirisa ɲɛ bɛ sa natɔ la a bɛ ka jama cɛ fara ka na a kelen bɛɛ de ye sa in ye. maa o maa bɛ sali kɔnɔ maa si ma sa ye.
Ministre ja tigɛra a wulila fa bolila u y'a minɛ de. Dirisa mun kɛra a ko sa filɛ bɛɛ ko kori nin ye gansan ye denmisɛnnin don ka boli ta denmisɛnnin don ka sɔrɔ Dirisa y'a ye a m'a mɛn a y'a ye dɛ baara jugu fili kɔrɔ dɛ.